an bɛ taa Maroko jamana kan farafina senatolanta ɲɔgɔndan min tɔgɔ CAN U23 farafina cɛmanu dominu si ma tɛmɛ san 23 kan. A ɲɔgɔndan bɛ senna kabini juin kalo tɛmɛnen tile 24. Mali bina a demi-finale kɛnɛ kan kunu tarata Maroc ɲɛkɔrɔ. A kɛra tirobu sen fɛ Maroc de fɔlɔ la sanga 14 na ka Mali jɔ lamaga. Mali bena o celu ji bɔ sanga 64 na. Ɲɔgɔnda bena to o cogo la fo sanga 90 bena kuncɛ. Sanga 30 bena fara kan jalatigɛba fɛ. Maroc bena Mali jɔ lamaga kokura. Mali bena o celu ji bɔ fo kana se tirobu waati ma. O de sen fɛ Mali bina. Mali ye tirobu 3 don ka 2 jɛn. Maroc ye 4 don. Mali degeli karamɔgɔ Alubadara Jalo Konti tun y'a yira. Yani ɲɔgɔndan ka daminɛ ko labɛnni caman sigira sen kan. Ale n'a ka cɛdenw fɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ a ka cɛdenw bina. Qualifié aux Jeux Olympiques directement. N'a sera ka finale sɔrɔ qualification nɔgɔlen ko côté la. Ensuite objectif filanan ka coupe ɲini n'an taara finale la. Laɲini ka gagner. Fɛn wɛrɛ bɛ t'a la o ka d'an. On va se battre, on est bien préparé. On va jouer. Organisateur ko t'a la. Ne b'a fɛ ka taa yɔrɔ jan. Faut être préparé à battre toutes les équipes. Ne b'a fɛ ka taa yɔrɔ jan balontan ou bien ka coupe ta. Coupe ta la kɔni tɛ mɔgɔ choisi. Maroc de garanti chance ye. On espère quand même. Am no éliminer ko inchallah. La Guinée ni Mali de bena ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan jɔyɔrɔ 3nan nɔfɛ. O nafan ka bon ka da kan jamana 3 fɔlɔ kɛnɛ in kan. Olu de bena farafina jɔyɔrɔ fa. Paris san wɛrɛ bafɛ mɔni 4 Jeux Olympiques kɛnɛ kan. Min ye CAN U23 final ɲɔgɔndan ye Marocains fɛ yen. Égypte ale ni Maroc de bena ɲɔgɔn sɔrɔ. O ɲɔgɔndan bɛ tan sibiri nata juillet kalo tile 8 san 2023. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré ka laseli don.